لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أمي على تنو كالا بركادا كالا والمندون كشين نما كونينا لا فاكا جيري على كراكم صلى الله عليه وسلم أنا كصدق وأنا كصوابه أني ما أمة تقول على كراكم صلى الله عليه وسلم أيها المؤمنون مؤمنون كايركم فسفسه وباك مؤمن يجرى وباك لمن يرى وباك على إنسان يرى وباك على الدنيا يرى دون بعد تنكرا أجا سكون نالا نوي ربيع بن خثيم على كهنانا كان له تحت سريرة غلاندو تمبابلو وغلان دعم بلبلو تمو غلان دو ملالا tuma o tuma n'a y'a ye ko a ni b'a fɛ ka fitina diɲɛ kanu b'a fɛ ka don a ni na a ni b'a fɛ ka dansago a kun b'a yɛrɛ jigi dɛgɛ in kɔnɔ ka dɛgɛ in datugu a da la ni dɛgɛ in datugura a da la yelen tɛ yen fiɲɛ tɛ yen a bɛɛ ye dibi ye a bɛ kule a bɛ kasi a bɛ bɔ dɛgɛ in kɔnɔ a b'a fɔ a ni ma ya nafs أكوني ها أنت في الدنيا نياي بجيان كنو فاعملي صالحا بارانيو مانكي يعني كدا كبرو كنو نياي بجيان كنو بارانيو مانكي يعني كدا كبرو كنو نيمي مويرا ننتو مويرا كون فسه فسه كون نيون كلاشي إبراهيم التيمي rahimahullah atungera atumbe ayere akme misaliata ayere kan ka keba fo abe aljina kono bo aljina yiri dewno abe kam minin ka bo aljina konyawla abe ka tama aljina folo ni nyogonche adengaw ni nyogonche amasiru ni nyogonche abe ka masru do ayere la ka fanun do akana abe yele la abe nisodia la abe yele abe nisodia abe kla ka yere ituguni ko ale be jahannama kono abe ka dunin ke ka bo jahannama zakumina no iza jahannama yiri dewi abe ka minin ke ka bo ajikala mauna abe kule aba fo anima akoni fla jumene gade iba fe ka duminin ke ka bo aljina yiri deunde lawa iba fe ka minin ke ka bo aljina konye dumaunde lawa iba fe ka aljina fani nyumaunde donwa walima iba fe ka dunin ke ka bo jahannama yiri deuna walma iba fe ka minin ke ka bo jahannama konye ula jahannama ajikala mauna ko aflala munkadi barake aflala munkadi o barake ni jahannama de kadi jahannama barake ika do akono ni aljanna de kadi ni ba fe ka do aljina kono o kuma fe aljina barake ya nafs ha anta fi dunya fa amali aba fa nima akonni ibe jiyan kono ibe bara yorola barake jona yani bara wati kata kaidan ni ala jonima unta bolo imbadimu kato ku yera konte bo kato ku yera nu laje kuni wera nu waju kakuma wera nu fe Hasan al-Basri rahimahullah ako Allah ta'ala ko al-Qur'an kono wala uqsimu bin nafsi al-lawwama ako men kalinina ni mumala naba yera kun abayera kun jalaki tuma bela tuma mina alay ni fo Qur'an kono Hasan al-Basri ko ako hiya nafsul mu'min ako ninde mu'minun ni tuma be mu'minu ba yera kun jat mu'minu ba yera ni abayera ni jalaki aka ketawla e nenni muyiblanina e nenni muyato yeninke e nenni muyayenin fo ko ni mu'minun ni alay ninke qualité sabay Qur'an kono ni a qualité doyi wala uqsimu bin nafsi lawama ni mumbala naba yera kunja abayera kunjala kituma be munane ni fo munane ni nke koni ni maumala ma mumbe nay juguman ka be klaka ni misala
mamu mai na kuma jugu fa be kla kan nimsala koni mu'minun ninde Hasan al-Basri ga kuma do otman badin ayatu an yere fese anga fotawla anga yere fese anga ketawla no kira al-qiyamah fese libe no yamma Allah ta'ala ko al-Qur'an kono ya bunay ni Luqmana kalladili kandoy ay ladili kamundi adengema akundenge innaha intakum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhra aw fi samawati aw fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir akundi ni mithqala dharratin nyonake kabo halin nyokise hakya nyona konya bara nyumana akera yorola ko ala benannai al-qiyamah dun ko ala ta'ala bi sarala inna Allah latifun ala makari masai hina masadu khabirun dole masadu aga jonga la hala yabela ya'lamu kha'inatal a'yun jonga jamfa flali chogoya ala ba don nya jamfanci ala ba don wama tukhfi sudur anin duskun kaleno ga femin do duskun konnar ala ba don wa inna rabbak wa ikado itiga ala la ya'lamu ma tukinnu suduruhum ko ala ba don amala ka fem mara an ko disula ala ba be don wama yu'linun amala ka fem mum bangi ala ba be don wama min ghaibatin fis samai wal ard illa fi kitabin mubin fendogolen shite sanglola fendogolen shite dugolola fakata sura bebe Allah ta'ala ga gafe kono mbadim ala ko al-Qur'an kono wa in tubidu ma fi anfusikum akuna ye fendogo aw yarakuna bangi aw yarakuna wal ma ya bangi yuhasibukum bihi Allah qala bi aw fasala al-qiyamah fayaghfiru liman yasha abiya fama ma miyadia wa yu'adhibu man yasha abima la jaba ma miyadia wallahu ala kulli shay'in qadir ikadon afu ala isimma sayfem bela jenikan ala ko al-Qur'an kono wala qad khalaqna al-insan qali alai adamadin dam wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu adamadin ni malaka mi waswaswa adamadin ni malaka min kuma nyogo ya yere yoro inni malaka ka kuma mun fo yi qali Allah ta'ala ba bedon wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid qali ala ka suraka jona ka teme agolonga yiri no de koloko mun fla kankoro qali Allah ta'ala ka suru aga jona ka teme oka adamade me kuma fem mun fo ala ko al-Qur'an kono ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ako adamade te kuma foifo fakata soro meleke flabe munu meki ga kuma koloshi ni mun fo ba besebe wa tara kullu ummatin jathiya kullu ummatin tud'a ila kitabiha ala ko man ton kelengelen bebe wele kataka kitabuma al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun bidoina ala bi awsrani fain aw tumala ka fami mbara hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq ni kitabu yemundi rawma wa be kuma ni chende de galon taala ni kitabu mala nabe kuma au kani cheni ati galon awla ala ko al-Qur'an kono wa inna alaykum lahafizin akol la tangani melekaw kolosi melekaw obe aw nofe katibin sabanin kelawdo ya'lamuna ma taf'alun aw alaka fen bara kuba don jominin donki jabe gele alala jominin donki be ala kota jominin donki jabe farya alala jomba donko sabe yana geleya kwate foika to iga bangato jomba don ko kaburuna bishilibe kaburuna nyana fimbe kwa be fiye kikato iga bangato jombe kwa ba don kwa be jo ala nyakoro kwa la utala ba fese kwa be fiye kikato iga bangato jombe kwa ba don ko seratu bin kibet me seratu sanve ana geleya na jahannama na fundeni kwa be fiye kato iga bangato jombe kwa be fiye ko jahannama be ko ala ya laben kabla kafiru akonona tasmando funteni ba kono nema ta kono abay la jabay
kabe fiye kika to ika bangato jombe kebe jahannama ana tasuma ana min fen kalamaw ana yiri kumanaw zakumu na ɲɔgɔnnaw ana nen salasalaw k'a bɛ f'i ye k'a to i ka bangato jɔn bɛ yen k'a bɛ f'i ye k'a dabila i kɛlen kɔfɛ ka ala dɔn i ka banga dabila i kɛlen kɔfɛ ka ala ka minɛli dɔn i ja ka gɛlɛn ala la n'i y'a ye maa o maa la a tɛ ala dɔn de n'a bɛ ala dɔn a tɛ alaw ta ala kota n'a bɛ ala dɔn a tɛ fɔ a ye k'a dabila a ka banga dabila n'a bɛ ala dɔn ala dɔn cogo ɲuman na a b'a yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ a ka baaraw la minnu bɛ yen n'olu ma ɲa a bɛ ala yafa deli olu la n badenw wa an bɛ fɛsɛfɛsɛ an b'a waati la a y'aw yɛrɛ kun fɛsɛfɛsɛ a ka jugumanw na a y'aw yɛrɛ kun fɛsɛfɛsɛ a ka kɛwalew la nin ye san kalo laban ye a ye yafa deli ala fɛ baaraba o baaraba ala b'a ɲini baarakɛbaw fɛ ko a ye yafa deli ala fɛ n'an tilara seli la ala b'a fɔ a ye yafa deli ala fɛ o yafa deli bɛ kɛ sababuya ye k'a to a ye fili minnu kɛ seli kɔnɔ ala b'olu yafa heji baara n'a banna tuma o tuma ala b'a fɔ a ye ala yafa deli o ala yafa deli bɛ kɛ sababuya ye k'a to a ye fili mun kɛ heji baara kɔnɔ ala b'a yafa aw ye wa nin ye san kalo laban ye a ye ala yafa deli a ye fili minnu kɛ daminɛ ni cɛmancɛ la aw ka ala yafa deli bɛ kɛ sababuya ye k'a to ala b'o yafa aw ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa an ma ya rabbal alamin an ye bato minnu kɛ ya rabbi san in kɔnɔna la ala ka minɛ an ye an ye duwawu minnu k'a kɔnɔna la ala ka minɛ an ye fili minnu y'an sɔrɔ a kɔnɔna la ala k'o yafa an ye ala ka yafa an jurumu ma an ye minnu bange ala ka yafa ma an ye minnu dogo ala ka yafa ma an bɔra minnu kalama ala k'o yafa an ye an ma bɔ minnu kalama ala k'o yafa an ye ala ka hinɛ an ka banbagatɔw la ani minnu kun jɔlen don ni jɔyɔrɔ ye ɲɔgɔnna na n'u dalen don kaburu kɔnɔna la bi se t'u ye dabali t'u ye an bɛ duwawu mun kɛ o ye o duwawu in hɛrɛ de bɛ se u ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafaw ma ala ka yafaw ma ala k'u dayɔrɔw suma ala k'u kaburu nɔrɔ u y'an kɔn kiri mun na ya rabbal alamin ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ mun ma ya rabbal alamin ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw bɛ taa da kaburu kɔnɔna la don min ala k'o k'an ka donw la hɛrɛma ye an bɛ taa da kaburu kɔnɔna la don min ala k'an filɛ n'a ka hinɛ filɛli ye an bɛ taa da kaburu kɔnɔna la don min se t'an ye dabali t'an ye ala k'an mago to ɲɛnɛmaya la tɛmɛcogo ɲuman k'a sɔrɔ an ma fitina k'a sɔrɔ an ma lajarabi k'a sɔrɔ an ka limaniya ma tila an na ala ka ɲɛnɛmaya la tɛmɛcogo ɲuman nɔgɔya an bɛɛ ma ya rabbal alamin ala k'an balo ala bato in kan ala k'an fatu ala bato in kan ala k'an balo limaniya kan ala k'an fatu limaniya kan ala k'an balo tawhidu kan ala k'an fatu tawhidu kan اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة يا لك رضا ولنا فيها صلاة إلا عنتنا على قضائها ويسرتها يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين ويا مجيب دعوة المضطرين فلا تردنا خائبين فلا تردنا يائسين لا حول منا ولا لا حول منا ولا قوة إلا بك
فاغفر لنا يا رحيم، فاغفر لنا يا رحمن. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأحبابنا من النار يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك، وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم ارحمنا إذا وضعونا في التراب، اللهم ارحمنا إذا وضعونا في التراب، اللهم ارحمنا إذا وضعونا في التراب. اللهم ثبت منطقنا عند المسألة، اللهم نور قبورنا، اللهم وسع قبورنا، اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنان ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم يمن كتابنا، اللهم يمن كتابنا، اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا. اللهم ثقل موازيننا، اللهم ثقل موازيننا يا كريم يا رحمن. دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم تقبل منا يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا.